tɛmɛ n b'a appuyer o k'aw datugu n'a ma kɛ aw t'a dabila. a fɔ ma aw ye silamɛ de. Papa sabali an ka polisi. a ye tunu sen kan a ye sigi sen kan a ye tunu sen kan. a wulila cɛ. Maletu aw k'i sigi a to ale ka sigi duguma parce que ale b'a kɛ cogo min e sigili yɛrɛ ye baara ye e k'i sigi yan. ayi a kun bɛ kun de tunun sen kan o. je yi tiɲɛ kan b'a f'i ye a bɛna faga. ina ka di dɛ ne message mun ci ma dun. message. a ko kɛ. ne message dɔ ci ma i m'a ye. i bebe ina ka di dɛ ne message dɔ ci ma i m'a ye. ne message ci ma i m'a ye. e ɲinɛ ka di n to yen. ale ye ɲininka déjà ka ban ko mun wɛrɛ bɛ yen nɔ sisan o fɛn ninnu donc maintenant e bɛ n'a ye. donc foyi wɛrɛ tɛ yen ne ko ne message min ci ma i m'a ye action. ok non a ka di an ka bi tile bɛ kɛ. chérie ok allez. ok d'accord on ensemble ouais inchallah. e ko ne mun fɔ. Van micro Asma micro ayi micro faga kɛnɛma. micro faga wa ya to kɛnɛma yen nɔ. i b'a faga yɔrɔ dɔn. sisan ko de diɲɛ bɛ yen émission ma fɔ a kun tɛ ne yɛrɛ ma ne ye don kamalen wɛrɛ. ma faga fɔlɔ. a faga Asma. action. Nini fɛnɛ. Nino chete boho. Nino chete boho. Nero te chefe. Ay ne te chefe. Ne te chefe. Pati. Mais ni biga salon la si tout man jay bore keo. Ah si tout le mai. Wala ni isi ma ina mara ne. ne dɔn to. Mara mfere tiskansi ile o mun na wa mi. Ku shere no fe. Ku shere ka non ni ya. Ka sanu. Ni wa kele sodro isinta. Silence plateau. Silence plateau. Sato va por esto. Scène 1 sur un premier, silence 1. Mara msete kasika ya kwa ku shere mena. C'est même pas. À 3. Action. donc n'i b'ale fɛ yen don min na. an ka suko in to yen ni ne nana dumuni ka ban ne bɛ occuper de la. n se. an ma segin ka don e ye zite ka yan. I mana i jɔ ka i da o yɛrɛ. Kelen ka ye fɛn ma Da tugulen ne sɔrɔ. Da tɛna ta da tugulen ne. Mana bɛ ko e tɛ bɛɛ sɔrɔ cogo si la. Mana bɔ sɔrɔ tɛ dɛ. mun de fa de b'aw la fa de b'aw la mun de. e ma fa de b'e la. a ye tɔgɔ position na mɔgɔ tɛ na. ayi n'a fɛ ba de fana fa aw tɛgɛ kun bɛ ɲɔgɔn kan. ko seta kana kana seta nege de b'a la bi dɛ. ayi n'a fɛ n'a a y'i bolo kun bɛ yan. i bolo bɔ.